Oduwa Jabirala. Gasu bara nyana. Gasoba. Ibe focho. Awo. Makai. Ka Keita. Ndo minya awekado Idrissa Jakite. Jakite. Idi. ORTM. Amba fu. Gasoba. Awali mando. Ka Jakite. E nunu de journalist ya jadu mala. Uku ka bara do. Awo. Bara imbike bunya kono. Gasoba. Tiye before kasoro amake awekado joliye. Burujaye. Kama lafu. Awo. Yelma kama la kushi. Ayi. Koro Idi. Anga fuli biye. Ka Jakite. Mon jaman demena. Gasoba. Afrika numéro 1 ni sira chama. Idi nun temena chama. Da sebalite. Ka Jakite. Ndo ni sonjale do. Awo. Sabu mvurumuso. Abe kaname. Age. John. Gafure awake awajalo. Awajalo kele. Gafure awabe kaname. Yes gay. Sigatala. Ka jalo. Ambe awafu. Wallahi. Ka jalo. Gasoba. Awasagofu. Ka sako. Abana. Gafure awajalo. Gausu kalilu berte dalani abide. Alaka bilibili alaka daron nema. Ami. Awajalo. Ka wulika jo ni chesiru ke. Gasoba. Mbise ka to demison bidu dakelefe. Wallahi. Abo dakelefe. Abo barala. Mbise ka to balima awikado ulube sinzi. Gasoba. Balima ya be sinzi. Abana. Bela jile baro awajalo. Jalo. A chesiri mbura kosobe. Gasoba. Okumaneka gafu. Konga fuli ani tanui. Gasoba. Obaka nyeshama. Ka jalo. Odongo. Antara kata awikado zole da sabu minye Mohamed Lalabi. Gasoba. Kado kafo gulugasigi. Awo. Anana kabo Abidjan. Nga jurube Mohamed Lade. Abala. Yoro. Jurube lao. Belebele intara mi. Ko kise. La boxe koro hidi kudi. O kera de koro. La boxe kera. Eski. Mohamed Lalabi. Kata kuna wolo di faso do ma. Fenjugu tirima anana. Kuma sani wati na bibo mokoya. Aywa. Na ka donia. Amba fuka wali mando. Lalabi ma befu. Dora FM kuma so ba ngono. Obike. Ko Lalabi halibi. Ala kana nyina ko. Abada. Ka barika. Ami. Kuna foni ndogo ansiki kundu. Angata. Binya awekado Jibril Touré. Amba fu halibi. Ani chesiri. Ka Touré. Ote? Awoke. Ka Touré. Wallahi. Tiens. Ay ni ka jurube Mohamed Lawa. Ni ye chifa Gafure Hawa yana ka ba bana pe. Kana ni foya. Ay da lafiya. Awa jalo. Munye ide no de be fenjugu tirema ko fa aminalendo. Ande. Awo. Fenjugu tirema aminalendo. Ndogo sigata la. Ay nyama ni be faka chila se ala maduro abla shife. Ngo kuna wolodo. Abana. Ni ya mel Lalabi. Domblon temana da nyama. Gafube. Ay domblon temana ko yi. Gafube. E domu no be monton nyama. Ibe balugo fe iba soro bele ala ka nyaka do damba ko fe sigata la manga fuli bay ami Mohamed Touré do ale kuma be akodi mana sebe ngono sebe min nango ma ko nouvelle horizon do bi ke so buye na jantama an bo dabo aya partager akana sege akana nyina minya away kado ni alaka je ni fo bi ke soro fe minya away kado Mali an ya jira ka fo G5 Sahel an goni ni G5 Sahel ni nyanje c'est tout c'est fini abana peu ako yelma away kado an zera yoro min sigi ko te blewa ako ni jete mineke ibay ka fo minya away kado duguduru mimbe no be G5 Sahel ko ni kembe ka wuli ka joke minye away kado dogo kun temene ka nyogonye bilibili away kado poke o masoro do were fe malika aboli min no keral ajira la ka fo secrétaire exécutif min be na be G5 Sahel to la G5 no ambassadeur no ko amako Eric Yandago Chare ale ko ni ajira ka fo minye o kanje bulu ko be wuli ka joni chesuru bela mission min kalfambo lula yalla so biso ko mission away kado biso ko lu wali ya chugomi ko de strategala tita chugo shila away kado ni wuli ka joni chesuru make nga ko insigile kana se bima fen jaman be minun goni kembe away kado to ka je akoni ejete mineke baye ka fo Mali ko ni kembe ka murtili fari minda amasoro do were fe G5 Sahel aunge bulu ko fe fenye sabu minya away kado 7 minun be no lu ko ni yere kembe sabuye G5 Sahel akaseka sigi la ka fo minya Mali away kado mununu salo o de bidabo nyama ya bitaka di moma wati min Mali ka turu sira away kado minya bulu dugule dok me G5 Sahel ko fe ke o yebana mini da min bi se ka to Mali away kado kana ke ajoro ina ko decision atara aye mo kamana gwa ko ni ejete meneke G5 Sahel yere tutugali Mali away kado ali sembe ula watina Mali ye wulika joni chesiri sugu beke ka deli sugu beke kuma sugu befo min bi se ka to an bi se ka lame ndo ona tabe min away kado Mali o makala du nyina be ni an ga koyi an dum be kele minna ni watina o ye Mali kuradi Mali yen kura ani kado ka fo an ga bunya ana an dambe kitulonga ula chugo shila akode strategala min away kado Mali ko ni ma dowre ke anyam purgusu ka bo away kado G5 Sahel anya jirula
antala bi antala shini ako kuma na sa ka pera wuli ka joni chesuru u yake fambefe ka mo blaka na kuma nyogonya dabo ananyu na chama ako kuma na niye jetumine ke bae ka fo nyogon ye bi wulumvla an wulumvla na mingera no session assemblée générale des nations unies mingera New York je do kalo klimuga ani flas en 2022 ambassadeur Eric Yandeago Chare ale ko ni wuli ka joke ka sigi away kado ni kuinga sabu ye nyoanye doke je Sahel tola a nyonye imbela jile masoro do refe angante o di nyoma je Sahel away kado absika la bara chugomi ngale minfo je Sahel sigini biche akilina minundu na kono anika do afro ko na fulu muko mimbidi o na fulu masoro wa hali minaminu be ni baraka nga keni minaminu atisoro ulu masoro akilina ni mirina minfana be na sigira noyi bara ulu shima waliya ko kuma sanna manya bo chugula malika away kado isimbo ni nguina ndo feminati andoro ko sabu minya away kado ni tega do ko fen no fe na masoro ko no fen masoro ire tega masoro fana ya away kado ire noyi tega ba ko kuma mi doni mine ko be minya away kado je Sahel ulu ko ni be tablo minga ule ka foko ka keleke kele mi misika to an yere ka hakke ye minui ananga nyini fon ye minui la kana bisika sabati chukumi wuli ka jonu chesiru ulu de daboledu nga una tabe minya away kado an be tablo minga ode ka fo an balila an hakke minga ka ko hakke ko di an ma ode kama minya je Sahel kan nyogo ye no ka dunga boy mbe o bola watimi o watikele una an ga ministre mbe no ministre des affaires étrangères coopération internationale du Mali no ya away kado nyere to ma ya abla jopu ayi wuli ka joke wuli ka jomi ngono na away kado ani american ko kuna fundila do yo hakilo falim fali mbi talike je Sahel kula ajiru la ka fo Mali ko ni niya ye away kado an bora je Sahel la o ye away kado ko de ko minu no mabbe ama akosabu niye jetemine ke ibaye ka fo ko an goni ye away kado wuli ka joke fam befe ka kule kan fo ka manganchi nga amala mede akoni je jetemine ke je kulu min fleno ye je Sahel ma min dugo ba ko fe o dugo o mabali mashila sabu de je Sahel yere demfai no France no bo ko fo o France ale de koni kemba ka wuli ka joke ki tike da je Sahel kan dai na le min fo o de bike ali an ganya maya minganga dama ni yaye amadi anma France de murutira ani je Sahel yere dugu dobe min farala France ka sika an kele dim sika to an gana ni ngula tushila akona manya bo chugula an fana decision ta an ga decision ti dore ko an tala bi an tala shini wa min ministry abla job aya jurula ka fo je Sahel ko ni dido uka dun ni away kado jaladu ko yu kungoyi nga an goni be min fo le Mali an yi away kado retrait de ke définitivement ba jira ka fo an tala blé fo ka ta nyeke mi ko ga je Sahel ku ka ta fatir fle min ya away kado nouvel horizon ndo ka bido boli ibunya bala Maruma ga nyama bunya ajaranye niyo ni makariya nyama ibe sa jonyala kaima de enda ne ba le samaka gerena munye de samaki akumara ako Bamako ane New York ni nyanchelala kibe na ga foko dua kun sabakoro anyana mayara Bamako ane New York nyanchelala de ejo de ko premier ministre be nabi ango fana foka daka awo ka be nabi ka bi na aéroport sira jangile mi sira minun be akanga bo minun fe ko anga nchugo do sira ulade ka damne 14h foka ta 16h sabu jama bina bo kata premier ministre kumbe kata kumbe awo okuma anga hakili tola obike ni ala sona ma bismillah tani fasiri muye de samaki akoko muye alamsa dondo bena septembre kalo kile mugwa ane flama ibe na ka foko o bena domu ni akerengerene kake anga jamana independence o tali sambioro ane flana odo onye wanyema ibe na ka foko amena ko nyekoro munu okera nyana je munu okera ni anniversaire ni 62e independence na nyama ko onywana ko o famana kakere ko munye Bamako konala ani ngata bla munye anga chamanche dugu jamana chamanche bolo fe ata bla fo jamana fancha man fe munye na jo bara ko o bolo dara akoko munye klesaba o kofe kibe na ka foko anga dongro ben fena no be colonel able maiga ko ale fena fara ko sebe ko karibala munye New York ka fe munye de samagi ayira ka foko bela jelenka ngado anga nyine munye fête d'indépendance abara munkera nyama kibe na ka foko akera ngorota danyi usabuke kabi munye gele nduna en fait en 2012 ibe na ka foko anga independence akanyina maya nyema ko afamana kani nywana ko nku uke dunu fora balo fora kibe na ka fo anga sigida chama be aninga tabla munye an reka jamana chama cha bolo gele ere be ro munna na billa kana balia okufo nyema ibe na ka foko chama ya anga 27 amuru nyina na ma nyema ku ya anyana maya fatike baka fola akoni mbaira ka foko malido ko amiga anyira soro santan temenen ko
kɔfɛ siga t'a la mun ye politique kɛlɛ ka taa fara mun ye lakanabaliya kan o donna an ka jamana kɔnɔ la yan ka san 10 tɛmɛnen kɔfɛ k'i bɛ na ye k'a fɔ ko malidenw ɲɛma ko an bɛ ka an yɛrɛ sɔrɔ de Samake a y'a yira k'a fɔ ko o nisɔndiya ko o ma to nisɔndiya ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi dɔgɔkun kɔnɔ ko o de tɛmɛna o sabu kɛ tile 3 o kɔfɛ maliden caman kun sigilen bɛ ka kɔrɔfɔ min k'o makɔnɔ jɛman fana kun sigilen bɛ ka belebele minnu k'o makɔnɔ n'o de bɛ colonel Ablaye Mayiga mun ye Nations Unies ka kɛnɛ kan i bɛ na ye k'a fɔ ko ale fana taara bara ka taa a sɛbɛkɔrɔ fɔ ye kosɛbɛ Alba colonel Ablaye Mayiga k'i bɛ na ye k'a fɔ ko a taara mun ye jamana kɔnɔdenw a taara jamana kɔnɔdenw ka ci ka to o lase mun ye o ni ɲɛkɔrɔla la a ko kɔrɔfɔ fɛn bɛɛ min nin belebele n'o bɛ colonel Ablaye Mayiga ye ɲɛma ko n'a y'a sɛlɛ Nations Unies kɛnɛ kan i bɛ na ye k'a fɔ ko kɔrɔfɔ in ko a diyara malidenw ye wa a diyara mun ye diɲɛ maa caman kɔni ko o ye maa caman tigɛra fɔ mun ye premier ministre par intérim a kun kɛrɛnkɛrɛnnen la premier ministre par intérim a ye maa minnu ta u tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ Mohamed Bazoum n'a b'ale kofɔ ka taa bila mun ye Mohamed Bazoum an ka taa bana an ka taa Alassane Dramane Ouattara ado a y'o tɔgɔ fɔli min kɛ ani ka taa fila su ye CEDEAO ɲɛmaaba la mun ye Sissoko Embalo ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko nin diyara maa caman ye kosɛbɛ o sabu kɛ jogo jugu min bɛ ninnu na ni maaw tun bɛ siran ka a ɲɛfɔ k'i bɛ na ye k'a fɔ ko colonel Ablaye Mayiga k'a y'u ka jogo jugu k'a da diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan Fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ni maa minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye ko min ye Nations Unies kɛnɛ kelen kan ɲɛma k'u ye kɔrɔfɔ caman fɔ mun ye transition fanga in ma o ye kɔrɔfɔ caman fɔ sɔrɔsi ninnu ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko colonel Ablaye Mayiga k'a y'u jaabi ɲɛma ko a kɛra nisɔndiya ye malidenw fanfɛla la Fatigiba ka fɔ la n'a bɛ de Samake kofɔ a ko nka ko jateminɛlikɛla dɔw y'a ye k'a fɔ premier ministre n'a bɛ colonel Ablaye Mayiga kofɔ premier ministre par intérim ko kɔrɔfɔ dɔw kɔni bɔra a da kɔnɔ ɲɛma ko o kɔrɔfɔ dɔw kun man ka bɔ dɔw kɔni y'o yira k'o fɔ olu hakilina ye nafolo kɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye Kayimande N kɔnɔna la de Samake ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la ndo bonya barika bonya jaranye nya awai ka don min ye Aruna Dambele ale bɛ son de ɲɛɲinina ni o y'a sɔrɔ technicien be a y'a lajɛ son ko in bi cogo min a ka ɲɛfɔli k'a ye telela yalisa fasiru hali bi a kana fɔ maa kɔ ndɔgɔ min ye awai ka don l'indépendant ne bɛ sɔnni sigi a kan l'indépendant ale kuma bɛɛ ni awai ka don Musa Bilali Sidibe Ulu Hamadi Jodo ale kumana indépendant kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ min ye k'a daminɛ Adema PSJ ka taa TMPR PRV fasoko UNTM ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ anw ka jamana transition marabaa minnu b'anw kunna bi olu ye kungilenna min ta an'u ye waliya min kɛ ani u bɛ taabolo min kan olu b'a la bi olu b'a la sini n dɔgɔ tɛmɛnen 77e session de l'Assemblée générale min kɛra awai ka dɔ Nations Unies o jabala la anw ka premier ministre par intérim n'o bɛ colonel Ablaye Mayiga n'o b'o kofɔ ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ min ye awai ka dɔ ka takili jugu dɔ da takili min hali sini a nɔ bɛ Nations Unies awai ka dɔ olu ka gazon a b'a kɛnɛ kan sabu a ye takili min da a y'a da maa min ye awai ka dɔn o ye nanzaraw ka awai ka dɔn sɛkili wulu ye a bɛ fɔ ten yan ale don sɛkili wulu don min ye awai ka dɔn Emmanuel Macron awai ka dɔn jugujugu Emmanuel awai ka dɔn a y'a da o ɲɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awai ka dɔn sous région n'o ye awai ka dɔn an kɛrɛfɛdugu dɔw ye olu ɲɛmaa dɔw bɛ yen awai ka dɔn a ye tɛgɛ fini fana ni ka tɛmɛ olu kɔrɔ tɛgɛ ma da u tulo kɔrɔ dɛ tɛgɛ fiɲɛ de tɛmɛna Mohamed Bazoum awai ka dɔn a y'o susu min ye awai ka dɔn a y'a jira k'a fɔ Mohamed Bazoum ye ba ka dunange a kuma na sa Niger ka tɛ ko ba ka dunange do ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awai ka dɔn i ka cɛ ado ko fɔ awai ka dɔn a y'olu bɛɛ lajɛlen a y'u ɲɔdɔn min ye awai ka dɔn e bilama ma ɲi e bilama ma ɲi e bilama ma ɲi e bilama ma ɲi e yɛrɛ tika ne yɛrɛ ni maa si kɔni yafama i bɔra Mohamed Bazoum na e nana i yɛrɛ sɔrɔ Alassane Dramane Ouattara la awɔ o bɛ kɛ an ka cɛ cogo di yafama sa an ka taa sa an kana kɛlɛ bɛn de no aw yɛrɛ bɛ ka maaw mɛ e b'a fɔ yɛrɛ fana kɛlɛla aw sa mɔgɔ bɛ se ka fili ni fila ni ko yafa ma o ye kuma bannen a fɔ tu dafili yafa ma a banna Alassane bannen b'o de ma o a banna kɛlɛ tɛ o hali maa ni dɔgɔnin ni ɲɔgɔn cɛ ni filila i fili tu dafili kuma ɲɛna hali sini tu dafili a banna yafa ma an ka taa n dɔgɔ min ye awai ka dɔn ka taa se Alassane ma u bɛɛ susura a ko de siratigɛ la min ye awai ka dɔn anw ka classe politique n'o bɛ Mali politique tɔn dɔw ko fɔ a dɔw wulila awai ka dɔn ni ka u ka nisɔndiya ani ka awai ka dɔn fɛla ko ni k'o fɔ a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ déclaration belebele min bɛ yen ni anw ka premier ministre n'a y'a kɛ min ye awai ka dɔn maa caman bɛ yen minnu kɔni ye fu na bɔ minnu ye foli
wuli ta away kado ni ka nyeshi bilbele mano be away kado colonel Ablaye Maiga no bo ko fo akode sina tigala minya away kado société civile attaché politique ton doma o be kumana adema PSG MPR PRVM fasoko UNTM num be ya away kado haklina fo nga jamana koka minya premier ministre ka discours away kado mado be no lu ko ni ko away kado teria sirafe kwa ye jofara ha ko ni mabbe ko ni ajetemine adema PSG ako away kado nga premier ministre par intérim mali gouvernement kulu ko ni away kado ye kuma kan lame lu ni son jara na ka discours yo ko sobe ga hali no ya soro minya away kado ko ya haklina min fo o yulu yere fa na haklina ye sabu minya away kado jamana nyama akunglina ti dowre minya jugo saba ani tabulu sababe ko lu deta ni be barake ni mali oluka batu away kado luka batu akonga adema PSG umashoni turu kosobe kuma kan kuma mimbe ni away kado ayota kanyeshi Niger Guinée Bissau anika do minye Côte d'Ivoire ko ka tasse franchement ako adema ya jira ka fo minye away kado be wulika jomina anu be kelemina minye away kado farafina bela jele anga sika kekelenye minye maliye away kado en tout gara ni faminu andona ni minu away kado anga sika tonu oluye ya jira ka fo kulu ko ni joro ledu o hamina ko ye muye anga njija minye away kado anansi ko jamana ni nywanje hali be ani kelinya o ka toy manyoya o ka toy minye basigi anga njija o se ka sinje chugumi ako ka boy mouvement patriotique pour le renouveau no be MPR no bo ko ye chogal yere ka parti chogal ka parti away kado lukmana ko lu ye kuma kanu num belame discours historique premier ministre ye minvo no Ablaye Maiga lu ya belame avec intérêt minye away kado parti ya jira ka fo discours imbenu mabi abenu machine minye away kado Ablaye Maiga atamana ma no ka ma se no la min be premier ministre chogal ko kala Maiga ko fo chogal minvo nyamanyina be bora kalama a kera septembre kalo away kado klemuga ani duru en 2021 abado en plein vol Ablaye Maiga nana ako poignardé dans le dos kuma kan ko ni be away kado a shelen bi nyon ve o kuma sa minya away kado ni be MPR mo ya jira ka fo ko lu ni son jale do mu ma ya jira ko away kado lu ko ni bi tablo mi ngay ko bi lu bi chesiru dabo mi mi se ka to halibi so mi se ka bunya chugomi lu bo wuli ka jom mina o yo lu fana fera ko pervem fasoko lu fana kuma na away kado minye malika horonya malika dambe mali bisika bunya chugomi o min no be kalanyini no ye faso de be ka intérêt ko yo lu fana fela ko ndo ka boy minya away kado halibi Union nationale des travailleurs du Mali no be UNTM ko fo fana kuma na o ye président fo ka wali nyman do colonel Assimi Goïta a hakina minye no ye ka Mali bla areka ka Mali bunya kan bela jele fe so de nyuma mi ba dusuguna ku ba fo ka wali nyuma do ne boye yentem ya jira ka fo mi nye ulu ko na discours mi fo ulu bo kono bi o ba kono shini do be ka boy sa mi nye Assane Sidibé ale fana kuma na ale be conseil national de transition après o kono ale ya jira ka fo hali no ya soro kuma kan nun ka fari premier ministre kuma kan min fo busa mi senu dedu ka fari akonga ona tabe ale bala de abana ale ba afala ale shini ale ba la bia la chini maka nungo ni fariara uka fari mais lui on zone là-dedans mais nyama ne masika mu famu Amadou Sidibé côté ya Assane Sidibé te yelema mari ta Assane ya be komi de ne tu don ay Assane yelema madi aywa sente madu yelema madu aywa pa jite e ka kuma kan be ka daminga nya fomio na la sona famuna ndo angata ikado mi ni magambe premier ministre ye min fo away kado Niger Côte d'Ivoire France e Guinée Équatoriale ako away kado société civile nanga ma chamambe woni willa ka kuma ga min ye kofema do be lu ko ni se ko dibina sabu ya fo ko premier ministre ka kuma kai atita ko bende wajja kulu do be Niger no organisation de la jeunesse taraya lu ya jira ka fo ko colonel Ablaye Maiga ay kuma ka min vo ka ye la gushi se uluma kala chuka jamana ma kala chuka jamana ko no deuma o ko lu be min no fe o de away kado ayafani feminu be onu kanga fo o ka fo tilela nga ona tabe ango ni fe ya away kado ka fara parti politique ka aya fo away kado Assimi nyena aya fo CNT nyena aya fo gouvernement nyena aya fo Nations Unies nyena ko Nura FM ango premier ministre ka déclaration an ta fe de an yere de an do ange an yere de aka déclaration ye an yere de awo ni ya me be déclare ka sebe an yere de an dusuku yere de bana ay min fo Niger président ma an dusuku abena ma
a ye mun fɔ Adoma a bɛnna ma Ambalo Umaru Ambalo Dieu merci a bɛnna ma a ye min fɔ Nations Unies cɛ ma a bɛnna ma Macron don min na min ye awɔ i k'a dɔn cɛ in tɔgɔ Bazoum bɛ bɔ ka kuma olu maliyɛn kelen minnu bɛ yen n'u bɛ ka kule bi ka fan bɛɛ kɛ ko dɔgɔyama kɛra kosɛbɛ Bazoum ye minnu fɔ ka tugu ɲɔgɔn na olu tun bɛ min ka na se a ka kumakan laban in ma olu tun bɛ min Bazoum a traité n'o dirigeant dɛnkɛra kosɛbɛ a y'o kɛ yan a yafa n ma dɛ ni seginna a kan awɔ wala kuma na cogo do o kɛra yan kuma na cogo do ne ma ko Bazoum ko kɔsani na ko minaka ko bɛna bi a ko an ye Alassane Sara il a été payé par l'ingratitude de ceux qui ont tiré profit de cette décision de lever de l'embargo à laquelle le président Ouattara avait grandement contribué. Aw kun bɛ min ni ma fɔ don min na aw kun bɛ min olu kun bɛ kɛ janfatiw ye je considère qu'il a été trahi kosɛbɛ aw kun bɛ min a y'o bɛɛ fɔ yan aw kun bɛ min a donni kama Bazoum ko bi Menaka bɛ taabolo min kan ko Menaka yɛrɛ bɛ ɲini ka josi ka ban ko ni nin de ye Faransi gɛnni ye ko ale ma nafa y'a la kosɛbɛ k'aw kun b'an ka Faransi gɛn aw kun bɛ min bon e b'i ka Niger ko la tasuma b'i yɛrɛ ka Niger i t'i da don o la Faransi b'e poussé ka kuma a banna e b'i da pɛlɛ tigɛji bɔnnen i b'a fɔ i bɛ fɛn mun ye dɔn k'an ka n'o fɔ a bɛ fɔ hali sini Nigérien tɛ ni Nigérien don Nigérienw tɛ kuma anw kan tan Nigérienw b'a dɔn an ye min ye anw b'a dɔn Nigérienw ye min a banna an taalan de ye ɲɔgɔn ye awɔ bɛɛ bɛ se ka n'i sigi occidentaux ka baara la Faransi Emmanuel Macron ka baara la lakɛɲɛ la k'e b'anw lagosi parce que Faransi taara a Faransi bɛ e de fɛ yen bi kosɛbɛ ko wa ko Faransi bɛ taa donna taa bɔra maliyɛnw b'aw ko premier ministre y'a dɔgɔya a ma dɔgɔya dɛ nkalon dara la wa nkalon ma da la o ne ma jogo de fɔra Bazoum tɛ Nigérien o Bazoum ka t'i sigi Nigérien tɛ k'a fɔ ko jamais la tension entre les communautés Peul et Touareg n'a été aussi vive qu'aujourd'hui. Kosɛbɛ ko Menaka ko bɛna bi ka taa ko tension min bɛ Touaregiw ni filaw ni ɲɔgɔn cɛ bi nin tɛ ko kabiri Ala ye Mali da k'a ma deli ka juguya ka bi ta in bɔ ayi Ala ko n'Ala sɔnna a ma ko an bɛ taabolo min kan ko ni fɛɛrɛ ma ɲini ko massacre de bɛ nalen anw ka jamana kɔnɔ est-ce que Bazoum y'o fɔ yan Ala o fɔra jamana in ma yan fana t'a lajɛ sa aw kun bɛ min ne ko an bɛ kɛ gɛrɛni ye k'an yɛrɛ furu fara mun na pour que an ti k'an yɛrɛ fɛ est-ce que Bazoum bɛ kuma waati min na anw kan ka wuli ka tabali gosi ka ɲɛmaa la faamuya anw m'o kɛ dɛ an ka premier ministre taara ka taa kuma fɔ a fɔ waati la a fɔ yɔrɔ la a fɔ cogo la wa nkalon ma da la o anw bɛ tila k'o de la gosi ka bɔ ka kuma nkalon ma da la nkalon foyi de ma da la ka ni sababa bɛɛ ami n dɔgɔ fasiri don indépendant u ka fasiri don o de y'a to ne y'a f'i ye kuma dɔ bɛ kɛ ni tension bɛ yen a ka ne sɔn bɔ gafe la ayi a ka ɲi a bɛ ɲɛ awɔ parce que ayi a bɛ ɲɛ sa n'a bɛna fɔ bali ɲɛma nin bɛɛ bɛ bɔ a la a bɛ min koyi Ala ka ɲɛ ka d'a ma amina yarabi indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye ɲɛma ko mun ye ka min ɲɛgɛn o b'a kɔ kan ka buna adamaden ɲɛgɛn o b'a kɔnɔ maa mun kumalen don indépendant kɔnɔ o de ye Dawuda Sangare Dawuda Sangare a y'a jira k'a fɔ ka ɲɛsin an ka jamana premier ministre par intérim a ye kɔrɔfɔ mun fɔ mun ye Nations Unies kɛnɛ kan i bɛ na ye k'a fɔ ko Musa Mara a kɔni kuma dɛ Musa Mara a y'a jira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ mun o bɔra anw ka jamana premier ministre par intérim a da kɔnɔ ɲɛma ka ɲɛfɔ ka ɲɛsin an dɛmɛjɛkulu ma ne ma ko kɔrɔfɔ in ko a farira kosɛbɛ wa mun ye kɔrɔfɔ in ko kɛlɛtigɛ kuma don wa mun ye kɔrɔfɔ in ko mun ye balawu kuma don k'a ma diya ye Musa Mara Fatirikɛba ka fɔ la n'o bɛ Dawuda Sangare ko fɔ i b'a dɔn bamananw ka kuma don tiga toli kelen a bɛ tigɛ bɛɛ cɛ Musa ka kumaw bɛɛ ɲɛna o mais nin yɔrɔnin dɛ nin de y'a balawma yɔrɔ ye kosɛbɛ n'o tɛ a ka kɔrɔfɔ bɛɛ ɲɛna o walayi nin de y'a balawma yɔrɔ ye a banna mun ye Fatirikɛba a y'a jira k'a fɔ ko kunun tɛnɛndon n'o bɛnna septembre kalo tile 26 ma u ye kibaruyaw kɔni sɔrɔ ka bɔ Musa Mara a fanfɛla la Musa Mara n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛ k'a ka tile waati a ye premier ministre jɔyɔrɔ kɛ an ka jamana kɔnɔ o kɛra Musa Mara a ka communiqué kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko an ka premier ministre par intérim n'o bɛ colonel Ablaye Maïga n'o o b'a kofɔ a ye kɔrɔfɔ mun fɔ mun ye 77e session ordinaire de l'Assemblée générale de l'Organisation des Nations Unies o kɛnɛ kan ni a kɛra sibiri don septembre kalo tile 24 Musa Mara a y'a jira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ in a y'a lamɛn kosɛbɛ wa a ye kɔrɔfɔ in kɔni ka a faamuya Musa Mara a kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn mun don o nimisa n'o o b'a ale la o sabu kɛ an ka jamana premier ministre par intérim colonel Ablaye Maïga kɔrɔfɔ mun don o bɔra da kɔnɔ ka ɲɛsin an ka partenaires ma ɲɛma ko kɔrɔfɔ in ko a sɛbɛkɔrɔ fariyara wa ko min ye kɛlɛtigɛ kuma don ko bɛn kuma ko o tɛ ko a bɛ kɛ sababu ye mun ye an kɛrɛfɛ jamanaw yɛrɛ kɔrɔfɔ in ɲɛsinna an kɛrɛfɛ jamana minnu ma ko a bɛ kɛ sababu ye ni ka an
olu fɔ ɲɔgɔn kɔ teriya mun do o ba anu ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ko o teriya ni ko o daji fatigi b'a ka fana Dawuda Sangare a ko ka ɲɛsin premier ministre par intérim a ka kɔrɔfɔ in ma n'o bɛ Ablaye Mayiga n'o o ba a kɔfɔ assemblée générale de l'ONU o kɛnɛ kan ko Musa Mara ko a ye nin kɔrɔfɔ in kɔni fɔ dɛ Musa Mara a ka baabu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana siga t'a la mun ye droit de l'homme o batolen don anw fɛ yan kosɛbɛ ale bɛ foli ta ni ka gouvernement k'o sɛgɛrɛ wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye accord n'a bɛ bɛnkan sɛbɛn mun o kɛra anw ni Bama jukɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ Musa Mara a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ foli ta ni ka gouvernement fana k'o sɛgɛrɛ o sabu kɛ ko o baara ko o bɛ sen na fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye fanga a ka tigi politique maaw bolo ko o baaraw bɛ sen na ko a bɛ foli ta ni ka gouvernement ka a sɛgɛrɛ ko mun ye an ka armée siga t'a la mun ye armée an bɛ don min na ko bi armée monte a puissance o ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi ko o to o ye nka Musa Mara a y'a yira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ min kɔni n'o bɔra an ka jamana premier ministre par intérim a da kɔnɔ n'o de ye colonel Ablaye Mayiga ye a ɲɛsin anw ka partenaires ma ne ma ko kɔrɔfɔ in ko a sɛbɛkɔrɔ fariyara kɔrɔfɔ in ko kɛlɛtigɛ kuma don kɔrɔfɔ in ko balawu kuma don ko a bɛ kɛ sababu ye mun ye an kɛrɛfɛ jamana ninnu ɲɛma ko a bɛ kɛ sababu ye ka an n'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ fatigi b'a ka fɔ la a ko n'i ye Musa Mara n'i y'a ka kɔrɔfɔ ninnu jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma a ko kɔrɔfɔ in ko a sɛbɛkɔrɔ giriyara o sabu kɛ Musa Mara a y'a yira k'a fɔ ko ale jɔrɔlen don nin kɔrɔfɔ mun filɛ nin ne a kɔni sɛlɛla ka ɲɛsin an kɛrɛfɛ jamana ninnu ma ɲɛma ko a bɛ maa jɔrɔ kun bɔ fatigi b'a ka fɔ la a ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ Musa Mara kɔni a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana gouvernement ɲɛma u ye senba saba minnu ko o sigi mun ye hakilinaba saba minnu o bɛ yen o jamana in bɛ se ka bonya cogo min na a Musa Mara kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale b'o hakilina la nka Musa Mara kɔrɔfɔ mun kɔni bɔra da kɔnɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na k'a yira k'a fɔ ko mun ye jamana premier ministre par intérim ɲɛma a ye baabu mun ka a sɛlɛ ka ɲɛsin an partenaires ma an kɛrɛfɛ jamana ninnu ma ɲɛma k'o de kɛra kojugu ye o sabu kɛ ko mun ye finteni kuma don balawu kuma don a bɛ kɛ sababu ye ka mun ye jamana ni jamana ka an fɔ ɲɔgɔn kɔ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla de tɔgɔ Dawuda Sangare walima ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ Dawuda bi fɔ ka waleɲuman dɔn hali bi ka da limanaw tulo kan radio ye Nura FM ye 94 bɛ murumuru 5 anw bɛ laseli kɛ ka bɔ koɲumani wɛrɛ da la Jalakɔrɔji o siratigɛ la an bɛ foli ani tanu ye an b'a lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma hali bi k'a f'u ye u k'u cɛsiri Nura FM awa i k'a dɔn anw bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min sabu awa i k'a dɔn min ye awa bolokɔnɔni den kelen a tɛ bɛlɛ ta dɛ a tɛ bɛlɛ ta abada o de kama 76 33 43 03 76 33 43 03 Laya Jara dɔgɔ a kumana sɛbɛnkɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko soir de Bamako a ko awa i k'a dɔn pression o de bɛ ka kɛ Bamakɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔsi minnu bɛ yen n'olu awa i k'a dɔn minɛnen don n'o bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔsiw kofɔ o minɛnen bɛ anw fɛ yan a ko Nations Unies u ye welewele da kɛ tuguni ko ka awa i k'a dɔn sɔrɔsi ninnu ko k'u bila awa i k'a dɔn teliya la a ko Laya Jara affaire min bɛ yen n'a bɛ awa i k'a dɔn sɔrɔsi ninnu kofɔ n'o ye Ivoirien ka sɔrɔsi ye maa 40 ani kɔ min n'olu minɛnen bɛ anw bolo yan donc i k'a dɔn k'a fɔ a kɛn bɛ fɔlɔkɔ ye fɔlɔkɔ min wulilen don anw ni awa i k'a dɔn Abidjan ni ɲɔgɔn cɛ a ko fɔlɔkɔ in a laban bilama a bɛ ka sinsin ni fɛn min ye o de ye kumakanw ye kumakan minnu n'olu bɛ ka bɔ jamana fila in da dɔ bɛ dɔ fɔ yan fɛ dɔ bɛ dɔ fɔ yan fɛ a journalistes bɛ dɔ fɔ anw yɛrɛ bɛ dɔ fɔ a vidéomaniw bɛ dɔ fɔ anw yɛrɛ bɛ dɔ fɔ o mana sa min ye dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ ka sɛbɛkɔrɔ carilen don anw ni ɲɔgɔn cɛ ko dossier in yɛrɛ bɛ taabolo min kɛ ko bi a laban kɛra sababu ye min ye o ye k'a dɔn ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ k'i hakili maanabɔ ka ɲɛsin dossier in ma jango tɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na anw ka premier ministre min bɛ yen n'o bɛ awa i k'a dɔn Ablaye Mayiga ko fɔ ale ye kumakan min cari Nations Unies awa i k'a dɔn o kɛnɛ kan o de kɛra sababu ye bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ Abidjan ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ bɛ yen a ko n'i y'a lajɛ problème in bɛ taabolo min kan an ŋaniya ɲumanw caman bɛ yen minnu kɔni ye wulikajɔ kɛ min bɛ se k'a to ko in bɛ se ka awa i ka dɔ kɛ basigi kɔnɔ cogo min ani kelenya kɔnɔ cogo min a ko de siratigɛ la Bamakɔ anw y'a jira ko minnu ye mercenaires ye n'u nan bɛ ka kɛ sababu ye u tun bɛ fɛ ka anw ka fanga k'a yigiyigi k'a bɔ a dabolo kan a ko maa caman bɛ yen minnu wulila o wulili in kɔnɔna na muso 3 bɛ yen hinɛ yɛrɛ kama awa i ka dɔn an y'olu bila olu bilalen kɔ a ko n'an muso 3 ninnu n'olu sera ka bila maa tɔw n'o ye 46 ye a tɔ awa i ka dɔn olu bɛ yen o waati kelen na baara bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ min bɛ se k'a to bɛn ani kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min ninnu minnu filɛ nin ye n'u bɛ ka kɔnɔ u bɛ ka jugement de kɔnɔ u ka kiiri ka tigɛ ka ban sabu n'i ye jateminɛ kɛ u tun bɛ gendarmerie la u bɔra gendarmerie ka bolo kan ni k'u siyɛlɛ ka t'u bila awa i ka dɔn kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan a ko yɛrɛ de sira fɛ mission dɔ bɛ yen n'o ye CEDEAO tɔgɔla mission ye awa i k'a dɔn ale kɔni kan ka na anw fɛ jamana in kɔnɔna na mission in awa i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Macky Sall Sénégal ɲɛmaaba ale bɛ a la ale ye Union africaine yɛrɛ o ɲɛmaa ye Nana Akufo-Addo
Ghana togola ale awai do fana be akonona na no union awo ole do ale be kenen ngonna abala ani président min be no be for nyasimbe e ya dema ko fo fana kanga na tuguni e ya dema ye minge ana be wulika jom mina o dogo mashila akon Nations Unies ka secrétaire général awai kado ale ko ne wulika joke wulika jom min gonna na awai kado wati temenona Guterres ya jira ka fo ko nun ko lute mercenaire wi ako wati kele Guterres yo fo kebe mangai ale Guterres kele wulila ka communiquer double tuguni ako secrétaire général des Nations Unies awai kado akoni ya jira ka fo ale kumbala ne do kosobe mbi talika awai kado surasi minun be no lumenena Guterres ya jira fana ka fo nya awai kado ale ko ni be wulika joni chesuru ke ka tasiblake ka nyeshi be ni kenya mi Côte d'Ivoire be ka baraka Nations Unies o togola ministre togola ale bu fo kosobe o baraina secrétaire général kala ka wele ke tuguni ko ka libération immédiate so sinu ku bla tele ala mi se ka to la fia be se ka na chugombi minu nu menena nga ya fo ni chugombi ye o ye haklina doye haklina minganga fomia so ya jira ka fo ku ka bla tele la haklina mirina be kelenya sigi nyoya o mimbe ani Côte d'Ivoire ni nyanje o baraka keni o sirawi kersa nunu bi se ka labla telala akoko mana sa minya awai kado ale fana be fulike kosobe ma minu be nulu be ku chesiri mimbe se ka to dania bi se ka sinzi ni anga an sigi nyogo ni nyogonche mimbe se ka to be ni kelenya o bi se ka sinzi anan sigi nyogo ni nyogonche yoro minuti fo mawye o ye ni yoro di mimbe fodro o ye ka fo Guterres wulila sojini secrétaire général ka ko ko bla telala mais afana kuma na ni sirami o ye basigi sirai o ye be sirai o ye kalani sirai do minya awai kado libération immédiate di bala o biseka ke fen wore mais halibi sigi nyoya ni ben konona o kuma o ba konona ala ka ni sababe ni kuma ka num bora awai kado New York le 26 septembre 2022 fasir fle minya awai kado soir de bonko o ka bido boli ibunya bala mor me ganyama bonya asaba koro jaranye indicateur dro nouveau ne ba ale sama ka grana netia awatena na hatai mafiye tebe ma lafiya kosobe tai charala tai abi ma lafiya kosobe tami ka bani ane amena ngata bismillah tani amena tani fatire d'accord indicateur dro nouveau ne be mbolo de me boni aye munye sebani ngala to de i grate dumia ako kanga do M5 RP anga do okonala ko kunyuma na M5 RP tonde unda de nendo ni watina Dr Sogel ko kala maiga aga Kenya okan fatrika baga falana be i grate dumia akofo akoko muye kalo kele ani doni ibe na ka foko muye Dr Sogel ko kala maiga muye M5 comité stratégique muno obesenga nyama ko onyamadu abe kalo kele ni kobo muye dangoro bayin ko atuna malidona ibe na ka foko muye jamana gouvernement yere mabo abada ka communique ko oke communique muno o sorola communique mbora muye Sogel ko kala maiga ayera ka primature okonala communique mu konala ya ira ka foko muye Dr Sogel ko kala maiga waka docteur ya foko akata iripo force la munye fatrike baye ako wati ngoni ko asiba koro jeyanda nga munye ka Sogel ko kala maiga wati munna abaga iripo force la nyama ko anana ka foko muye premier ministre kura odana sigi nango premier ministre ma Ablaye Maiga ka Dr Sogel ko kala maiga ka anona bla folo yani akana fatrike baga fola ako fe munno ko nimga magnifique ko kan magani koina o sabuke mamun irabbe nu be M5 RP konala M5 RP dishibo nyama kibe na ka foko ira datika magable Sogel ko kala maiga aka mbara koina Allah akbar akoni yaji temna kalaje utika foi fo mali do nyana me do na kombi fe njumene be Sogel la Sogel kuma uya Sogel korfa mu kuma Sogel da kono kanya si francima ko surasi nunu fana yo ka Sogel lawa nyama ko ni mbara jile yingalie M5 RP ma ko nga mali do ku kuna sonu kuna foni muna fatrike baga fola akoni ko njate mena kalaje nye Dr Sogel ko kala maiga wati temonon ko na ay korfa chairman ku ofo ay muye Nations Unies nyama ay lefe aya daile faransi aninga ta faramu nye jamana e jugu chairman ka Sogel ko kala maiga ko ay ni korfa nunu bela jile ku ushele wati temonona ngamuye kibara munu be ni wati laban anana ka fo komi M5 RP mau nyama yuka lajere do konu yoke lajere kono ka ibe na ka fo kuye kuma chairman ko fo mali anye plenty mun do munye conseil de sécurité konala kanya si francima M5 RP ku yu da dola o fera te manongo foka boy munye korvar ka surasi binani ani woro to mu ma anfeya nyama ku yu da dola o fera te manongo foka boy ali seda wo bi lajere mun ga New York ko fe ibe na ka fo komi M5 RP ku yu da dola ga fe mun no ye mo ko kamana ga Sogel ko kala mega ga bana koy ko nyuma na M5 RP ma mu da do Allah adoni ga ban aywa ko ko nyuma na do ma do
fasirike b'a ka fɔ la a ko min ye M5RP ɲɛma jɛkulu do jɛkulu mun kaba a bɛ sigi sen kan don min na ani janfa ko bi ɲɔgɔn fɛ a ko janfa fɔlɔ sɔrɔla fɛn jumɛn de fɛ ni hakili b'a la maa mun ɲa autorité morale n'o de Imam Mamudu Diko ye ale kɛra kɛrɛfɛden ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen maa minnu kɛra sababu ye ka M5RP k'a sigi sen kan o maaw la i bɛ na ye k'a fɔ Cheikh Umaru Sisoko ɲɛma ale kɛra kɛrɛfɛden ye i terikɛ kɔrɔ n'o de ye Isa Kawujimi ale kɛra kɛrɛfɛden ye ani ka awɔ Dɛgɛ su saba bisimila ani ka taa fara maa caman kan ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko M5RP ɲɛma ko janfa ko o b'a kɔnɔ ko o tɛ bila ko ye fasirike b'a ka fɔlɔ min Igrata Dunbiya a ko kibaruya laban k'u sɔrɔla maa minnu tun bɛ waati tɛmɛnenw na k'u bɛ ka dunu k'a fɔ Sogɛli Kokala Mayiga kun dɔɔni min kama a tun bɛ périmètre la ɲɛma k'u bɛ k'u ka koso n'u ka kasaw labɛn koso ni kasaw ɲɛma k'u bɛ ka labɛn nin waati in na wa dɔw yɛrɛ bɛ ka jɛkulu dɔ k'o sigi k'u bɛna jamana faama n'o bɛ Asimi Koyita kofɔ k'u bɛna dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ wa dɔw fana bɛ ka fiɲɛ taabolo k'o jateminɛ k'a lajɛ u bɛna taa fan jumɛn de fɛ jɔn de bɛna se ka dɛmɛ ta k'olu sɛgɛrɛ o sabu kɛ maa minnu n'o kun b'o dɛmɛ o tun ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o bɔra primature la ɲɛma ko f'olu ka jabala wɛrɛ ɲini u yɛrɛ la nafani kun le an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ la Igrata Dunbiya ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye n dɔgɔ an bɛ foli ani tɔni an b'a lase kanuba bɛɛ ma o bɛ kɛ Dirisa Kuma Dankɔrɔba in b'a lamɛn waati bɛɛ lajɛlen société Madala Kuma frère et fils an bɛ u bɛɛ fo u bɛɛ waleɲuman dɔn ko Dirisa ma ko a kuma a k'o kɛnɛ kan ka foli lase Ibrahima Tunkara ma belebele a bɛ Faransi ka foli ani tɔni k'a lase min ye Bouakari awa i k'a dɔn Kɔlɔn Sidibe Kɔlɔn international min ye awa i k'a dɔn a bɛ fo ka waleɲuman dɔn ambassadeur do min ye awa i k'a dɔn Stade Malien de Bamako awa i k'a dɔn ɲɛmaa fana do Kɔlɔn bɛ fo ka waleɲuman dɔn tɔgɔ bisa min ye kunnafoni an bɛ taa yanni an ka taa sugu la min ye awa i k'a dɔn Soir de Bamako an bɛ sɔnni sigi a kan Soir de Bamako kuma bɛɛ Umaru Ungoyiba ale de kuma na dɔgɔ min ye anw ka premier ministre par intérim k'a dɔn k'a fɔ Ablaye Mayiga a ye wuli ka jɔ kɛ Mali diaspora awa i k'a dɔn minnu bɛ Amérique sigi la o y'an ka tunkarankew ye a n'olu ye ɲɔgɔn ye o de siratigɛ la min ye awa i k'a dɔn u ye problème caman u y'o ɲɛfɔ a ɲɛna a ko min ye baara minnu n'olu kun bolo dalen don n'o bɛ tali kɛ awa i k'a dɔn Nations Unies ka ɲɔgɔn ye ba min n'o kun bɛ ka kɛ ministre par intérim colonel Ablaye Mayiga ale kɔni dɔgɔkun tɛmɛnen communauté malienne n'o ye awa i k'a dɔn anw ka fasoden minnu bɛ yen minnu bɛ New York ani New Jersey i k'a dɔn k'a fɔ k'a n'olu ye ɲɔgɔn ye olu y'a félicité k'a fo k'a waleɲuman dɔn kosɛbɛ a bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri min na a k'o de siratigɛ la min ye Mali ka représentant min kun taara Nations Unies kɛnɛ kan n'o ye premier ministre ye a ko maliyɛn den minnu bɛ yen awa i k'a dɔn u y'a fo kosɛbɛ k'a waleɲuman dɔn a ye baara min kɛ a n'a ye kumakan min fɔ Nations Unies kɛnɛ kan maliyɛn den minnu bɛ New York ani New Jersey olu ye awa i k'a dɔn foli ani tanu ye u y'a lase a ma u y'a jira a la k'a fɔ i kɔni ye an ka hɔrɔnya n'an ka danbe ye awa i k'a dɔn i y'o bila a minɛn kɔnɔ a diyara an ye kosɛbɛ wa min ye awa i k'a dɔn bi an b'an disi gosi n'an ka maliyɛnya ye an b'an disi gosi an nisɔndiyalen fana don fana a k'o de siratigɛ la min ye awa i k'a dɔn déclaration min n'i y'a kɛ a tɛmɛna an bɛɛ lajɛlen jimi sira fɛ a ko nka k'a bɛ kuma na dɛ an maliyɛn minnu bɛ tunga fɛ gɛlɛya bɛ anw da la Ameriki dama tɛ ɲɛ fantan ni naani bɛɛ fɛ nka an b'an taw f'i ye sabu n'i ye jateminɛ kɛ a y'a fɔ anw fɛ yan min ye awa i k'a dɔn gɛlɛya belebele bɛ anw da la logements sociaux an b'a kibaruya de mɛn sanga ani waati yalima anw n'a man kan wa logements sociaux ko awa i k'a dɔn an kan k'a sɔrɔ cogo min o ye gɛlɛya belebele gɛlɛya min n'o bɛ anw da la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Amerikikaw awa i k'a dɔn u y'a jira a la k'a fɔ carte nina a n'u ka passeport ko o problème hali bi fɛn ye fɛn min n'a sebakɔrɔ ɲaaminen don wa yuruguyurugu kɛlɛli olu b'o fɛ kosɛbɛ ani ɲangilibaliya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ olu bɛ fɛ o ka sinsin o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen olu yɛrɛ n'u bɛ fɛ ka baara kɛ Mali kɔnɔ dugukolo min bɛ yen n'u kan ka se k'o sɔrɔ awa i k'a dɔn o fana sɔrɔli o y'a dama problème kosɛbɛ o ti yɛrɛ ye o u sɛgɛnnen don dugukolo ko in tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛma hali n'i ye maa ɲɛnama ye a b'i kɛ maa lankolon ye a b'i k'a ye dɛ dɛ walahi a b'i k'a ye walahi de Ala ye dugukolo jamana dugukolo ko Ala kana mɛnba caya ami ndɔgɔ a ko awa i k'a dɔn min ye carte nina ye awa i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi k'a kɛ n bɛ ka kɛ sababu jugu ye ka ɲɛsin diɲɛ fantan ni naani bɛɛ ma Mali diaspora u y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn olu ye wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ min kɔnɔna na maliyɛn den fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan k'a lajɛ gɛlɛya bɛ minnu da la n'u ka gɛlɛya n'o ye carte nina ko a bɛ se ka sabati cogo min nka u n'a ta bɛɛ tiɲɛ yɛrɛ la gouvernement de transition u dɛsɛra awa i k'a dɔn o sira fɛ u ma se ka ɲɛ sɔrɔ o la fɔlɔ olu dun bɛɛ fɛ fɛɛrɛ bɛɛ ka sɔrɔ o la ɲɛ sugu bɛɛ ka sɔrɔ o la carte nina ko problème n'i y'a
ye a bɛ ka sinsin bi maliyɛn den dɔw de bɛ yen minnu banna k'u ka baara kɛ hɔrɔnya ani danbe kɔnɔ maliyɛn den dɔw de bɛ yen minnu bugulen don dama maliyɛn ɲɔgɔn k'u furugu k'u ɲami ka balo k'u joli kan maliyɛn den dɔw de bɛ yen minnu kɔni hakili la k'a fɔ foyi ti ɲɛ diɲɛ kɔnɔ ni yuruguyurugu ani ɲamilijugu tɛ diaspora waati tɛmɛnen na u yɛrɛ y'a ɲini ko min ye carte nina ani k'a dɔn passeport ko ka awɔ i k'a dɔn olu sama a ka bɔ ɲɔgɔn na yalisa min bɛ se k'a to olu bɛ se ka lafiya cogo fasirikɛba ko a ko min ye yuruguyurugu ani ɲangini o kɛlɛli jamana fama n'o ye chef de gouvernement ye Ablaye Mayiga a y'a jir'u la k'a fɔ min ye chantier caman bɛ yen minnu kɔni baara bɛ ka kɛ a kɔrɔmasulu ye mun ye agence de gestion des biens gelés saisis ou confisqués i ka dɔn o ye jɛkuluba ye min bɛna sigi an bolola minɛn minnu bɛ yen faso minɛn minnu bɛ yen n'u suyɛna ani minnu bɛ yen i ka dɔn n'u jagoya minɛna a n'a ɲɔgɔnna caman jɛkulu dɔ bɛ yen min sigilen bɛ o kama wa i ka dɔn kiiri yɛrɛ bunako kan code pénal ani code procédure pénale o bɛɛ lajɛlen fana bɛ ka lajɛ min bɛ se k'a to i ka dɔn ko ninnu a bɛ se ka sinsin Masirikɛba ko a k'u ka kumaw kɔnɔna na chef de gouvernement par intérim a ye a yir'ula k'a fɔ colonel Asimi Goïta a bɛ diaspora bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ka gɛlɛn kosɛbɛ fana o de i ka dɔn lakana o bɛ se ka sabati cogo min i ka dɔn o de laɲininen don kosɛbɛ sabu n'i y'a mɛn jamana bɛ yiriwa n'i y'a mɛn jamana bɛ taa ɲɛ lakana de sabatilen don jamana si tɛ taa ɲɛ jamana si tɛ yiriwa lakana tɛ min kɔnɔ donc olu bɛ ka kɛlɛ kɛ min bɛ se k'a to lakana o bɛ se ka sabati cogo min k'a yir'ula fana k'a fɔ min ye Asimi ye a n'a ka gouvernement k'u ma maliyɛn bɔ maliyɛn na maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ n'o ye anw ye ani anw minnu bɛ jamana kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen dama ka kan wa aw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o de siratigɛ la a y'a jir'u la k'a fɔ premier ministre par intérim a ye wele da kɛ maliyɛn den bɛɛ an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔkulu jɛlen n dɔgɔ o de bɛ bi fɔ wa jamana in ti taa o kɔ cogo si la fasiri filɛ Umaru Ungoyiba a ka fasiri dɔ min ye le soir de Bamako u ka bidon bɔli n dɔgɔ i bonya b'a la balimakɛ ɲɛmaa bonya a diyara n ye ɲɛmaa n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan nin waati na ɲɛmaa n'i ye wele bila o ma k'u kana baara kɛ jamana in kɔnɔ ɲɛmaa n bɛna mun f'i ɲɛna maa mun bɛ taa ventre la a ka dɔgɔn dɛ a siga t'a la kosɛbɛ kɛ fɔlɔ-fɔlɔ n'u kun nana k'u bɛna baara kɛ gɛlɛya dan de don i tɛ mɔgɔ sɔrɔ fɛn na n'a fɔra i ka 100 bɔ ka don u da fɛ o tɛ yɛrɛ dɛ walahi siga t'a la sinon entrepreneur caman de bɛ yen o kɔni o bɛ yen dɛ Ibrahim Tukara tɛ nin ye Faransi yan walahi a tɛ ka Maliden bɛɛ lajɛlen kunna wolo hali o donna baromètre ma o ye jɔnjɔn d'a ma an bɛ foli lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma radio ye Nura FM ye n'anw mago banna 76 33 43 03 min kan 76 33 fu ani saba radio Nura FM ɲumani wɛrɛda Jalakɔrɔji Gawusu Keyita an ka taa sugu la ka yiri wasolo Badiri Dirisa Keyita an ka foli ani tɔnni o bɛ ka ɲɛsin ma i ni cɛsiri i ni wuli ka jɔ Umar Dafu Daramera Stade Malien de Bamako Umaru an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ni cɛsiri i ni wuli ka jɔ denmisɛnw jigi b'i kan Stade Malien jigi bɛ aw kan a y'aw cɛsiri ka tɛgɛw di ɲɔgɔn ma a ka don da kelen fɛ bɔ da kelen fɛ i ka dɔn o de bɛ kɛ sababu ye ka anw kunna wolo siratigɛ la an bɛ foli ani tɔnni an b'a lase Agibuba ma k'a ni cɛsiri min ye i ka dɔn ka foli lase président ba yɛrɛ ma Samake Sam Jama Amadou Samake o kuma dɔgɔ kunnafoni an b'a kɛnɛ kan dɛ bisimila ɲɛmaa nouvelle horizon ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye Toguna A Tarawele bisimila Toguna a kumara dɛ Toguna ko di a ko Sherifu Usman Madani Haidara na ale ko fɔra a tɛ an ka Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaa a to o ɲɛmaa a ko fɔ wa mun ye tamaninkaw k'a ma ko Ba Zumana i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye lajɛrɛ dɔ kɔni o kɛra Bamakɔ lajɛrɛ mun ni an kɛrɛfɛ jamanaw wulila silamɛ jamanaw wulila ka na a lajɛrɛ kɛnɛ kan i bɛna ye k'a fɔ ko belebele n'a bɛ Sherifu Usman Madani Haidara ko fɔ ɲɛmaa a ye kɔrɔfɔ a y'a ta Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye Haut Conseil Islamique du Mali i bɛna ye k'a fɔ k'u ye nin lajɛrɛ in kɔni ka a labɛn lajɛrɛ mun n'an k'a ma ko forum ka forum a kun dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ mun ye an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ ni alisilamɛya kɔni na a fanga ka bon kosɛbɛ u bɛ se ka na Bamakɔ cogo min na an bɛ se ka sigi baro kɛ mun ye fɛɛrɛw bɛ se ka sigi cogo min na bɛn fo ka taa bila mun ye basigi o bɛ se ka na mun ye jamana ninnu kɔnɔna la cogo min na i bɛna ye k'a fɔ ko o baaraw kɔni ko a kɛra Bamakɔ Usman Madani Sherifu Haidara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye fɛɛrɛ ko o bɛna sɔrɔ mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu na a ka ja fo ka taa bila mun ye diinɛ fatɔ ninnu na ko lajɛrɛ in kɛ kun ne kun ye o ye Patrick b'a ka fɔ la
ako buye kɛnɛ in dayɛlɛ la I bɛna ye k'a fɔ ko maaba caman kun bɛ kɛnɛ in kan koyi mun ye colonel Ablaye Mayiga n'ale de ye premier ministre par intérim ye ɲɛma a kun bɛ kɛnɛ in kan a don fo ka taa bila mun ye au conseil islamique du Mali ɲɛmaaba Ousmane Cherif Madani Haidara ɲɛma a kun bɛ kɛnɛ in kan mun ye conseil national de la transition CNT n'o o ɲɛmaaba ye colonel Maliki Jaw ye a fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ in kan a ka ja fo ka taa bila ministre mun bɛ n'ale ka baara ɲɛsinnen don diinɛ ko ani an ka laadalafɛn kɔrɔ ko ɲɛnabɔli ma n'o de ye docteur Mahamadu Kɔnɛ dankɔrɔba in fɛnɛ a kun bɛ kɛnɛ kan lajɛrɛ in kɔni a daminɛna mun ye septembre kalo tile 21 ɲɛma ka taa kuncɛ septembre kalo tile 22 a ko I bɛna ye k'a fɔ ko min ye jamana caman bɛ olu ka délégation olu nana kɛnɛ in kan Burkina Faso Mauritanie Maroc Sénégal Tchad Ghana Benin Togo ani ka taa bila Niger la Algérie jamana fɛnɛ o ka délégation kun bɛ kɛnɛ in kan ko min ye Côte d'Ivoire ye ani ka taa bila mun ye Guinée Conakry la I bɛna ye k'a fɔ ko olu ka délégation kɔni olu ma ye nin kɛnɛ in kan o sabu kɛ mun ye dernière minute yɛrɛ kɔnɔna na olu ka nali ko o bɔra a dɔgɔkɔrɔ mun ye au conseil islamique du Mali ɲɛmaaba n'o de bɛ Ousmane Madani Cherif Haidara ko fɔ ɲɛma a ko bi ye nisɔndiya ko ba ye ko n'a fɔra ko alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan alisilamɛ minnu n'o olu fɛnɛ n'u bɛ jamana wɛrɛ la k'u bɛɛ lajɛlen kana sigi ka baaraw ka kuma kɛ mun ye ka hakilina k'u falen gɛlɛya minnu n'o bɛ jamana ninnu kan gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min na ka bɔ jamana ninnu kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye jamana minnu n'u bɛ cɛncan fuga kan ɲɛma gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli ka bɔ a jamana ninnu kɔnɔ la cogo min na Ousmane Madani Cherif Haidara a y'a jira k'a fɔ ko siga t'a la ko mun ye fɛɛrɛw bɛna sɔrɔ gɛlɛya minnu n'o talen bɛ ka ni jamana ninnu k'u sɛgɛrɛ nin waati laban in na gɛlɛya ninnu na I bɛna ye k'a fɔ terrorisme n'o bɛ jatigɛwale kɛbaaw ko fɔ ani ka taa bila mun ye diinɛ fatɔ ninnu na ɲɛma ko gɛlɛya kɔni ko a bɛna nɔgɔya a bɛna sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na Ousmane Madani Cherif Haidara a kɔni y'a jira k'a fɔ ko alisilamɛya diinɛ mun don ɲɛma ko kɛlɛ ko alisilamɛya t'o fɛ abada alisilamɛya ko k'an ka yafa ɲɔgɔn ma de Ousmane Madani Cherif Haidara a ko min y'an ka jamana faama ye n'o bɛ Assimi Goïta ko fɔ a bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ ko fo ka taa bila mun ye colonel Ablaye Mayiga la premier ministre par intérim ɲɛma ko a bɛ foli ta ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ mun ye diinɛ yɛrɛ ministre n'o de bɛ Mahamadu Kɔnɛ ko fɔ ɲɛma a fana ye kɔrɔfɔ ko a ta a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi jamana tɛ yiriwa abada fo ko alisilamɛw ka sigi ka kuma ka baro k'o kɛ ka ɲɔgɔn hakilinata k'o falen ɲɛma ko bɛ kɛ sababu ye ko min ye yiriwa ko o bɛ kɛ jamana kɔnɔna la mun ye fatirikɛ b'a ka fɔ la hali bi n'o de bɛ Toguna a Traoré ko fɔ a ko I bɛna ye k'a fɔ ko maa minnu kɛra sababu ye ka nin forum labɛn n'o bɛ au conseil islamique du Mali maaw ko fɔ siga t'a la ko min ye jamana faama yɛrɛ a y'u bisimila ko ye jamana faama ko a kɛlen k'u bisimila u ka kumalasela mun bɛ n'o de Mohamed Kimbiri ye Kimbiri fɛnɛ a ye kɔrɔfɔ a y'a ta ten cari a y'a jira k'a fɔ k'an bɛ don min na comme bi siga t'a la ko min ye jamana minnu kun bɛ nin kɛnɛ in kan ko gɛlɛya bɛ a jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko bɛn bɛ se ka na kɔnɔna la cogo min na lakana ɲɛma ani ka taa fara mun ye fɛn caman kan ko o kɛlen bɛ gɛlɛya ye nin jamana ninnu ɲɔgɔn cɛla la o de kumu kɔnɔna la u ye nin forum in ni ka a labɛn mun ye sigikafɔw bɛ se ka kɛ ka hakilina k'u falen alisilamɛya yɛrɛ olu bɛ se ka dɛmɛ jumɛn de ta mun ye bɛn basigi ani terrorisme fo ka taa fara mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu ani diinɛ fatɔ ninnu fura ɲuman ko o bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na I bɛna ye k'a fɔ k'u nana comité dɔ kɔni ko o sigi sen kan jamana ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a comité kɔnɔna la ko mun ye rapport kow bɛ n'olu bɛna bɔ ko bi décembre kalo tile 20 décembre kalo nata in na san 2000 ani san 22 u sera ka baara minnu kɛ comité in sera ka baara mun kɛ ko mun ye décembre kalo 2022 la ɲɛma olu bɛ n'u ka rapport kɔni ka a bɔ k'a bin nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Toguna a Traoré Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la Toguna ye n dɔgɔ ye n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn salon de média a dankɔrɔba n'o ye Jibi awa i k'a dɔn Sakɔ ye Jibi Sakɔ n yɛrɛ dɔgɔkɛ don dɔgɔkɛ min bɛ yen ni awa i k'a dɔn a nɔ minɛnen don a ye o ye fo n ka boisson bi ka n kɔnɔ fa Jibi Sakɔ n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn saga ani waati Renouveau FM awa i k'a dɔn olu y'o tu tigɛbaw ye awa i k'a dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ k'o bila sen kan Renouveau Jibi n'a ka di n b'a wele ten k'a fɔ ka waleɲuman dɔn saga ani waati min ye awa i k'a dɔn Amadu Jara ale ye directeur ye awa i k'a dɔn Masigi CFEP ba i k'a dɔn k'a fɔ ale ye o maa ye an ka foli ani tɔni o bɛ ka ɲɛsin a ma k'a jara donc hali bi an bɛ taa an bɛ se k'a sigi Yusuf Konate ale de kuma bɛɛ min ye awa i k'a dɔn mondial de basket féminin a bɛ mun ko fɔ min ye awa i k'a dɔn musolakaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan kɛnɛ min n'a bɛ awa i k'a dɔn sanfɛ cɛlu ko fɔ n'o ye basket ye n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn anw ka basketeuse awa i k'a dɔn basketkɛla musomanw n dɔgɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko mun kɛra malo ye segi fan bolo sa u ye malo dan k'a ka bɔ hakili ma
ene bolo na o chira khabate da no o molo ndogo molo ka bo hak agmingera ka bo haklima ayo ko raga wa uye minga mbina nyafiye ako aweka do anye defeti uke atugu nywana anda shira kubudu mondo de basket féminin foka ankulungulu anda shira uke foka ankulungulu da shikara foka ankulungulu ayina makla ta nyon ankulungulu wa o da shiri da mate koy nga basket ke la fla musuma fla ndogo yu yere di nywa makoy la boxe kise la boxe ndogo amajade akera nyama bela jere nyena Australie aweka do nyama be awnye min dara awnga nyama be yoye wa awnye bilama fargulu nyene ja kembe ba fo ko do de wulila awn nofe ndogo ni comportement sugu doy min ni aweka do Mali la gushido kanyeshi awma ja ba do kanyeshi awma wati mina anga basket do fara beka nyoko boxe am o wati kelena matla ba anga demisunu bulu banga 26 mars lo beka ji shuru ka bo da akera molo yugui wa fami yere ne fa mais non c'est-à-dire c'est compliqué c'est-à-dire jamana ya ko ka gelende anga dugudila sande nana milliard juli a fora ko duna terrain awo normalement fendo kanga ke gazona ni ji nana minum bi ji sama ka ji bo telela ballon ka se ka tan d'accord o chena wo abe chugo mi wo mate ala ko do mais normalement vidéo manu ni filmer kela ni femme numbe ulu bi se ka filmer mais an yere ka camera ORTM yere bele bayna be jolen be nyebala chiffon be anga demission bulu abu bulu matla koroni ubu bulu be ka sama o sujila Musa o ke ka jisama pour que balonga se Musa atayer mais ndogo ni ngo kera barade Musa aga atayer wa mais Musa fana nota beyo ayi ni Musa ko ni tina camera mine ka fu ay camera ko ni nyashini mboni ma sabu fe hali problème miseni do wulila terena ibuye ube balika ya be balu la rom duro be camera bo nyama duguti ko fana te dugu nyale fe filmer de ko fe ka laje mi se ka temeni mi bo c'est des problèmes duguti ko ta nyale fe ta nyale fe le vraiment ne rek malera ko ba ako gelera de wallahi ndogo ni ko molera koy sabu minya awayka do ni machi belebele o de kumbe awayka do kunu ahun boko nani nai sabu minya awayka do francis temeningo anake awayka do ni serbi de kumbi nywana akode siratikala ne je temeneke ibay ka fo minya awayka do nga chedun serbi ti kalu bishegi anikere ye bi wor anishegi anyo dedu machi bane basketi du minya awayka do ekibu flan nu awayka do machi bane mbebi tanyi ngali de kumbe da awayka do uka mado kan o mind wati mi nyingali be kake ndo ambe bali ka bo mun galama kule kan de be ka bo awayka do fa werefe o no ngoni bela kamera usina ka nyeshi o kule kai maka awayka do ulubo chai ja maliya muso ma fula ulu de kumbi nywana ni do ko ya ve hia do ba fo kuyu ala do ba fo hia hia chechau chau nyamani no chedo ma jade entere ala ne kuma ke la faral laisa foto bi bugu kawli hop la faral ke la kusewa ala kana korobo hiya jabu senna no me kawa ko dude seni mbela belu banga ila musola kaw ni kawa ko dai ikra wachicha ado be semete kana fam ko kulukoro ndo minya awayka do anga musula kaw flaka ni wali ay ndeke awayka do wali dugula an oni mali ni nyanje kilometre ba chama flaka ni wali ay ndeta nika an segere malo ye sigi fo bulo sabu ulu yere nu kumbi malo ni 20 yere tu soro koy sabu ni jata meneke boko nani da shuko nani kele minya awayka do 8956 an ni Japon ni nyanje fla ni ndede Japon yo kana wa au Flila. 185. 85. Australie. Oyantiti. 74,59. France. Gaoude Digirana. Oyanti. 81, 68. Ofanaye awayka Serbie. Olufanaye aunti. Wati mina ningo bela jele kera. Ni aye aun yere sira kene kade. Jako Nigeria de awayka do yol de sembola. Sabu luka tablo be chukomi. Anako ka fédération gele ube. Ba aun wele la kata kene ka. Anta le flekene minga to fe min dara an ka bode patrike ba ko ako 4 match 4 défaite ka klatuni ka défaite jugu ba werata ko shele ka nyeshi awma ka tashi yata awayka do kene min ni ni lebula ko egu la hawla ani mo lo ko ku ye shenre tawa ko sheta e bi nyingal de ko la vidéo be yere kun ye sheta la hawla fo ka jugo kulo mine u bugule be jugo kante
yɛrɛ b'u mankan mɛn hiya siya sewu. maa si bin wa. a nɔ si ma si bin. bin ɲɛma nin ye kabako ye koyi. nin ye kabako ye. non mais kabako don dɛ fasiri kabako. a ko nin ye dimi yɛrɛ kɛnɛ kan ta ye. dimi don. awɔ i k'a dɔn dimi don an na. o ye nin ye koyi. k'an ci. tiko naani bɔ ko naani tiko naani. ka tila ka nin cili ta ka ɲɛsin a ma. ko min ye ɲɛmaw. minisiriw. u kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ. kosɛbɛ. nin ɲɔgɔnna masina. a kana kɛ. o kana anw sɔrɔ bilen. kɛnɛ wɛrɛ kan tuguni. ka taa mali kuma suli. ni mun ye. ni maa fila min ye nin waleya in kɛ. fo ka taa kɛ baransi minnu b'a la ni minnu sen b'a la. a bɛɛ ka ɲangi. ɲangini min bɛ kɛ exemple ye. kosɛbɛ. diɲɛ maa k'a dɔn k'a fɔ. an fana an bɛ se ɲangini na. n'o tɛ. ninnu ka nin ko in ma nɔgɔya dɛ. ɲɛma. n'i y'a dan ne ma nin ye kibu in. u b'a bɛɛ dusu. a banna ne tila ne o. fédération de ministres. fédération wo. a bɛɛ bɔ yen wa. fédération yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ. alahu akibaru. musa a tɛ yɛrɛ. a bɛ daminɛ ale la. basket ko kɛra baara ye. nin tɛ maloya yan. nin basket ɲumanba in mali kun ye tamasiyɛn de ye mali ni fɛn o fɛn min maa bɛn waati tɛmɛnenw na. anw bɛ baara k'o la. a bɛ hakili jigin amani ɲangi la. amani ɲangi ye belebele tɔgɔ. ka bɔ fédération na ka na i ci minisiriso la. ka bɔ yen ka taa FIBA. ka taa fo FIBA. est-ce amani ɲangi. amani ɲangi. ala ami ɲangi den. walahi. labali ɲangi kɔrɔkɛ. ɲangi. n b'a dɔn kojugu. kosɛbɛ. walahi. olu tun tɛ nin tulo sugu kɛ o. awɔ sa. kosɛbɛ. mais n'a fɔra an b'o kɛnɛ kan bi aw bɛna. o de y'a to film ninnu ni basketikɛlaw taara a cɛman n'a musoman a kana sɔn u ka film lajɛ. parce que u ye film de lajɛ i b'a sɔrɔ yanni match ka daminɛ o. ayi ninnu kalannen sera yen o. ayi o film lajɛ o b'a. o fana bɛ film ninnu lajɛ o. u bɛ t'o ladege. u bɛ t'o ladege ɲɔgɔn na ye. nin yɛrɛ yan aw gosira. o dimi bɛ jamana kɔnɔdenw na. non c'est pas bon. aw bɛ tila ka taa karate kɛ yen. a ma ɲi o. aw yɛrɛ dama. hali don kelen ne ye film dɔ lajɛ don dɔ la. ne bɔra a lajɛ la dɔrɔn ka na arajo la yan. e tun b'o kɛ jɔn na yan. o y'a sɔrɔ film in kɔnɔna na dɔw bɛ ka yɛlɛ escalier fɛ dɔw bɛ ka jigin. yɔrɔnin kelen min bɛ ka jigin a sinna k'o ɲinw bɛɛ bɔ ten. ne yɛlɛtɔ bɛnna ne ye jigitɔ ye. ne ye sen bɔ dɔrɔn a kɛra n hakili jiginna n ko ja film kun don. a tun bɛ ɲini ka kɛ n bolo baara ye. kana kɔrɔbɔ n'i sen bɔ i bɛ sen minɛ. n b'a ɲimi yan. i bɛ sɔn k'a ɲimi dɛ. i b'a ɲimi. Gawusu. kuma kɛra i yɛrɛ yɛrɛ. ka film lajɛ k'i bɛna o latigɛ mɔgɔw la. wa a tɛ se ka da dilan ne ka sen ɲimi. ka film lajɛ. a tɛ tɛmɛ ala ta kan. k'i bɛna o latigɛ mɔgɔw la. o kɔni ye kabako de ye. a tɛna sigi k'o lajɛ a bari. lajɛli de bɛna nin caman ye. k'a to denmisɛnninw. a kana sɔn ka to ka film. a kana sɔn ka to k'a bɛɛ lajɛ. a ma ɲi yɛrɛ t'a la. ala ka kisi a ma bɛɛ. ami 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 ami. ka foli tanu lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma. o bɛ kɛ. ayiwa i k'a dɔn k'a yir'u la k'a fɔ arajo ye Nura FM ye. kosɛbɛ. anw bɛ laseli kɛ ka bɔ jalakɔrɔji. awɔ ko ɲuman ni wɛrɛ da. o don. ni ala sɔnna a ma min ye ayiwa i k'a dɔn sini. kosɛbɛ. Abu Safunɛ Jara. an den don. ani Boubacar Traoré Beti. kosɛbɛ. olu na ɲɔgɔn sɔrɔ yan. masha Allah. ni ala ka jɛ ye. kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma. o bɛ kɛ. ala mɛ jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. kosɛbɛ. a f'u ye ayiwa i k'a dɔn ni ala sɔnna. Nura FM n'u y'o sɔgɔlen to a la. kosɛbɛ. o tɛ nimisa. awɔ. nisɔndiya b'a kɔnɔ. bonya b'a kɔnɔ karama b'a kɔnɔ. kunnafoni b'a kɔnɔ. min ye kunnafoni ɲuman. o b'a kɔnɔ. aw b'o sɔrɔ a kɔnɔ. kosɛbɛ. Nura FM. ayiwa i k'a dɔn 94.5. o don. ni mago b'an na. i b'an wele. 76 33 43 03. kosɛbɛ. an kana ɲina binu kɔ. ayi. an ka binu fo. k'a si la. ka waleɲuman dɔn sanga ani waati. k'a si la. ka Aliyu Tangara k'a fo. kosɛbɛ. ayiwa i k'a dɔn foli in tɔni k'a lase. Ɲamako Jalo ma. Ɲamato Jalo k'u bɛɛ lajɛlen. Ɲamato Jalo. ko ni wuli ka jɔ an b'u ali so. kosɛbɛ. an b'i fo. kosɛbɛ. waleɲuman dɔn. ali. o kumana ka foli lase Yusufu Sisɔgɔ ma k'a Sisɔgɔ. kosɛbɛ. ka foli lase Ina Arama ma. Ina. an kana ɲina ayiwa i k'a dɔn ka foli in tɔni lase Ami Mariko ma. k'a bɛɛ lajɛlen k'u ni cɛsiri. kosɛbɛ. nɛgɛw tun bɛ Gawusu Keyita. Jata. façon de faire ale bolo. kosɛbɛ. fan dɔ fɛ. awɔ. min ye ayiwa i k'a dɔn an bɛ foli lase Burama Traoré. kosɛbɛ. cɛganaw ka ɲɛma. association des célibataires. Kunatɛ célibataire. awɔ. ka ayiwa i k'a dɔn Gafuri Awa. k'a fɔ k'a fani. kosɛbɛ. ne ko nin bɛ mun yɛlɛ yan fɛ de. ne ma dɔn i b'a sɔrɔ. senkurunin ko wa. i b'a sɔrɔ an bɛ fɛ k'i minɛ kɛ. e ko n bɛ sen ɲimi o i b'a sɔrɔ. o kumana kɛ yɛlɛla dɛsɛlen bɛ k'ali nɛgɛw minɛ. yɛlɛli yɛrɛ ma i laban i bɛ minɛ dɛ. n kɔrɔ o ti ɲɛ ko ye. a dun bɛ fɛ k'i minɛ de dɛ. n'i ye filimu na ye n'i b'a ladege i b'a kala maa la so de. a bɛ fɛ k'i. baara yɔrɔ la k'i b'a kɛ yan. i b'a kunu dɛ. Mamadu de lakamane a ko très drôle l'accroche-pied de Maïga.
Dawuda Danbele a k'a ka foli b'i ye ko merci beaucoup o kumana sa an bɛ foli lase bɛɛ ma Boubacar Traoré BT ale de kun bi yan i k'a dɔn ani ne yɛrɛ tɔgɔ ye Mayimunatu Den Fujaman ka Madu Mayiga ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kɔnɔ Abu Safunɛ ale de bɛ na ni Ala ka jɛ ye sini kɔni n yɛlɛ to escalier fɛ basketteuse ye min kɛ diɲɛ fan dɔ fɛ kana kɔrɔbɔ non dɔgɔ n'i y'a kɔrɔbɔ sisan kɔni a bɛ kɔrɔbɔ di n'i y'a kɔrɔbɔ i bɛ jigin ni kicɛ ni jɔlen ma sunɔgɔ i k'a fɔ tu n'i y'a kɔrɔbɔ i bɛ kana kɔrɔbɔ e bɛ jigin duguma sira fɛ kana kɔrɔbɔ dɛ dɔ de bɛ cɛnin kun bi dɛmɛ don bi dɔ de b'a kun kana kɔrɔbɔ Ala ka ɲɛ ka d'a ma a ye nɛgɛw bɔgɔti a bɔgɔti a k'an bɛn sini merci